exemple quoi il a fait c'est quoi il a la quoi donc il a reposé donner il a ouli ka ça pour c'est quoi bon il a la bon il a tika ouli fo fajiri tɛmɛna quoi mais il ma se ka ça pour c'est mais est-ce que fajiri c'est il se ka ça pour juru sara d'abord ni sunɔgɔ biliyala adamaden kan i m'a dabɔ a kama an y'o de fɔ sisan ala bɛ adamaden dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan mais k'a dabɔ a kama fo selɛri ye tɛmɛ i kan o y'a ta sigi fari ye mais ala la a tigi da la sɛgɛnnen tun bɛ a miiriya b'a la ko ni safo sera a bɛna wuli mais a tolo la sunɔgɔ biliyala kan ni sunɔgɔ biliyala kan n'a wulila fɔlɔ a bɛ a ka safo seli ka sɔrɔ k'a ka fajiri seli. Mais et puis quand tu fais question de poser quoi il a alors nous be Europe ya quoi bon ne be baraka souffrir bon ne be bolle même don la me do 22h de baraka ro mais me bollu kono bon o ya soro sans faut l'herbe soro baraka ro la quoi donc n'ka te dire c'est donc mais ça faut prendre c'est quoi avant que la me bollu kono quoi ni faut que yinga ni problème bala ni parti bala quoi malmacha d'abord ame waati minnu la safo waatiw ka jan ni tilala fitiri seli la i bɛ na so kɔnɔ i bɛ safo lɛri kɔnɔ toujours i bɛ waati le kɔnɔ ka seli i b'a kɛla cogo min na a tɛ kɛ o cogo la dɛ